aw ni yang ma bita amena tigadiga de gilan nga tigadiga min gilanen do sogo t'a la jɛgɛ t'a la sabula maa dɔw be olu tɛ sogo dun wa tɛ jɛgɛ fana dun wa ale de ka di ne ni maanaw aw bismillah. An ka tigadiga na filɛ ni jaba dɔɔni forontobani poivron aubergine karɔti den 2 tomati den 1 layi ani persil. N'a tɔw aw b'o ye ja kan ka taa an bɛ ninnu ta k'u ko k'a jɛ pasi komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka aubergine ye den 3 ye an ka aubergine de bi komi n'a fɔ bi an ka sogo u ka fɔ la vitamine caman kolokololen do sogo la a bɛ sɔrɔ aubergine na o la sa bi aubergine de bɛna kɛ i n'a fɔ an ka na sogo wa a bɛ gu dɔ da an ka na ma fana an ma sigi ni gu min ye ne bɛna fɛɛrɛ ni min yira o la ni ye recette ne y'a ye kulobilen dɔ de la nka ne y'a bayɛlɛma dɔɔni k'a kɛ anw maliyɛnw yɛrɛ ka tobili bolo ye n b'a dɔn n'aw y'a kɛ ne nimanaw aw tɛ nimisa la wa a b'a to an farikolo bɛ vitamine caman baden sɔrɔ wa a ka ɲi maakɔrɔbaw fana na a b'a dɔn kuma dɔ la ni maakɔrɔbaw kɔrɔla sogo b'u sɛgɛn kosɛbɛ maa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u tɛ sogo yɛrɛ dun abada u kɔrɔbayalen fara u denmisɛnnama kan. An ka aubergine tigɛlen ɲuman an fɛ an bɛ tulu dɔɔni kɛ pɔli kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na an ka aubergine yiranni dabɔ an bɛ aubergine yiran fo a ɲɛ ka bilen i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛ na ye jala cogoya min na miniti damadɔ dɔrɔn a kan ka se i kana na tasuma caya kɔrɔ i kana na tasuma dɔgɔya kɔrɔ fana. An bɛ kɔgɔ ni poivre mugu dɔɔni furufuru a la i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an bɛ sɔrɔ k'a yiranni dabɔ sa. Ne ni maanaw kɛ don fɔlɔ min na ne ye nin tobi ne ka kɔkɛ ko ma ko ko sogo t'a la k'ale ma dala n'ale bɛ se ka nin dun dɛ nka nin ye nin minɛ i n'a fɔ dɔɔni tɛgɛrɛ ale de jara ale da. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a sera o la sa hali aw kana na jɔrɔ k'a fɔ k'a tɛ ja dudenw ye a bɛ jaw ye yɛrɛ de i t'a dɔn k'a fɔ fiyewu ko sogo ma k'a la. An bɛ ji dɔɔni kɛ barama wɛrɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ ka na an ka pati k'o la sa n'o ye pati d'arachide ye n'o ye an ka tigɛdɛgɛ ye an bɛ tigɛdɛgɛ k'a la i bɛ tigɛdɛgɛ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma ne bɛ ka na min tobi nin ye a bɛ maa 4 bɔ. An b'a ɲami dɔɔni waasa a ka ɲɔgɔn bila ji la o kɔfɛ an ka jaba tigɛlen walima susulen an b'o k'a la ani tomati ani lɔgɔti ne ka lɔgɔti in bɛ komi i n'a fɔ kuyɛriba ɲɛ 1 bɔɲɔgɔnko. An b'a yira ɲɔgɔn na sisan dɔɔni komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la barila ne ɲɛkɔrɔla la dɔɔni n bɛna ji fitinin fara a kan waasa u ka se ka yira kosɛbɛ kɛfɛn minnu farala an ka tigɛdɛgɛ kan olu kolo ka se ka fa. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an ka tigɛdɛgɛ yiranna fo k'a ɲɛ an b'an ka aubergine fana yirannen k'a la sisan k'a n'o don ɲɔgɔn na miniti 5 bɔɲɔgɔnko ka se miniti 2 yɛrɛ ma i kana n'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ an bɛ siran an ka aubergine kana na taa nɔɔni k'a sɔrɔ ji ma k'a la fɔlɔ ani fana i b'a sɛlɛku mɛlɛku dɔɔni dɔrɔn. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an ye tuluni min kɛ aubergine na o tigɛra an ka na sanfɛla la an bɛna ji don sisan ne ka ji in tɛ litiri 1 bɔ a bɛ komi i n'a fɔ 700 ml a tɛ litiri 1 bɔ ten dɛ a bɛ komi i n'a fɔ ji tilancɛ ani dɔɔni. Nakɔnafɛn fɛn o fɛn b'an bolo an b'o bɛɛ k'a la n'o ye légume ye kulobilenkan dɔ la o kɔfɛ seliba kalo la ne ye mélange épice min yira o la tantɔ filanan in an b'o kuyɛri fitinin ɲɛ 1 ni tila k'a la i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma ni épice fɛn o fɛn min b'i bolo sa k'a bɛ dumuni jɛ i bɛ se k'o k'a la o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka sunbala fana kuyɛri fitinin ɲɛ 1 k'a la i bɛ sunbala ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an b'a n'o don ɲɔgɔn na dɔɔni k'a kɔgɔko jateminɛ ka sɔrɔ ka barama jɛngɛ a da la a ka tobi an tɛ barama bugu a da la dɛ ɲani a bɛ fugufugu ka bɔ. N'a sɔrɔla e de ye maa ye ne ka épice mélangelen k'e m'a vidéo ye n bɛna lien bila barre d'info kɔnɔna na n'i ye yen taper dɔrɔn i bɛ lien ye. An bɛna an ka layi persil ani poivron susu ɲɔgɔn na a susutɔla nin yɔrɔnin na n'a y'i ja i bɛ se ka kɛlɛkɛlɛ den damadɔ fara a kan o k'a ni fariya i n'a fɔ ne y'o kɛ ja kɔfɛla la. Ni koloni y'an ka na kasatigɛlan nugu dɔrɔn an b'ale bila kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka na an ka dumuni lajɛ i n'a fɔ n bɛna barama dayɛlɛ sisan k'a lajɛ a ko kɛra cogoya di. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na ji jiginna dɔɔni n'a ji jiginna dɔrɔn an b'an ka na kasatigɛlan k'a la n'an ye na kasatigɛlan k'a la an b'a lajɛ n'a sɔrɔla
gamugu de b'an bolo wa walima ni gangɛnɛ de b'an bolo. I n'a fɔ bita in na ne bɛna gangɛnɛ de k'a la. Ne ka gan ye gangɛnɛ de ye nka gangɛnɛ min don a ka misɛn fana, o la ne ma n yɛrɛ bila k'a fɔ ko n b'a tigɛ walima k'a susu. Ne y'a kulukutu bila a la i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la da kɔnɔna na cogoya min na. An b'a to yen sisan a ka tobi. Ni gan kɛra ko gan mɔna dɔrɔn an bɛ tasuma da dɔgɔya kɔrɔ k'a to yen nɔ a tuluni ka bɔ. Komi n y'a fɔ cogoya min na tulu bɛrɛ ma k'a la. An b'a nɛnɛ k'a kɔgɔ ko jateminɛ ka sɔrɔ ka barama da jɛngɛ a da la k'a to yen nɔ a ka tobi. Ni gan kɛra k'a mɔna dɔrɔn an bɛ sɔrɔ ka tasuma da dɔgɔya kɔrɔ k'a to yen nɔ a tulu ka bɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, gan mɔni an y'a to yen nɔ a ka wusu. A wusulen de filɛ nin ye tan dɔ. Ja m'o yɔrɔ bɛɛ labɔ. N delila ka video caman kɛ tigɛdigɛ la. N'a sɔrɔ la k'aw ma deli k'o video ye, n'Ala sɔnna ma n bɛna lien bila barre d'info la walasa a ka hakilina ɲuman sɔrɔ aw bɛna min de tobi. Nka nin min dilannen filɛ nin ye n'a y'a kɛ a tɛ tigɛ a la. Kulobilenkan dɔ la an bɛ se k'a fɔ ko healthy. Ni video in diyara aw ye aw bɛ se k'a partager ka taa aw fɛnmaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.